Eh, Tillman, ça va? Ça va. No, Yann Kalango Jolly. Comment ça va? Ok, mais Kemen and Divan. You think a baby blue fin? Detonoria, Swan lay. He don't want to know listen follow. Madala, we need to know it. Problème foi ta. De Yana. Yawo. Mu yɛrɛ tan. Ne muso de filɛ ka weleli kɛ tantôt. A di an ka kuma fɛ. Cɛ ne muso ka farin. I k'a di yan nɔ. Allo. Allo Tono. Madame ça va? Johnny do. Awɔ secrétaire de don. Oh, secrétaire. I cɛ ni chef de mission bɛ kuma la bureau kɔnɔ. An chef de bɛ kuma la bureau la. Ok, ɲaami. N'a bɔra awɔ n bɛ téléphone ta. Problème t'a la. K'an bɛn. Tɔnɔ ta yɛrɛ kɔni tɔnɔ ta ye ne tɔɔrɔ sa a ye bɛɛ de tɔɔrɔ wa ne kan ka mun de kɛ tɔnɔ la mais n bɛna min k'a la bi o bɛ juguya ni kun tɛ. Cɛ. Baba. Allah. Ne ye ɲɔgɔn ta ye kelen. Tellement tigi. Bamako. Taa ne ni jɔnɔ quoi. Cɛ. Ne yɛrɛ sɔnna o walayi. Ayi bi ta kɔni kuma t'a la nin y'a bɛɛ de bali. Ayi bi kɔni kuma foyi t'a la nin y'a bɛɛ. Tɔnɔ. Ya ila tɔnɔ bɛ ne tɔɲɔ koyi nin ye bi ta ye tuguni ya. O den kelen halisa ne m'e gɛn ne ba ne m'a fɔ k'e y'a fara ne cɛ la taa ka bɔ yan yɛrɛ. Tellement tigi ka taa ne bɛ ka taa. An tellement tigi ka taa wa. Awɔ sugura yɔrɔ. Tellement tigi mais e de tɛ ka ne cɛ bila sunkuru tigɛ la. Ne ba. A bɛ ni ya Mamadu cɛ ne. Ya Mamadu jumɛn? Ne tɛ foyi kalama la. Tellement bolila kan ko ne ka taa ka taa. Walayi e kalama ci e de bɛ ka ne cɛ bila sunkuru tigɛ la mais ni n bɛna min k'e la bi ani denni yɛrɛ bi n bɛna min k'o la ko Mali ko k'ale tɛ taa cɛ de ka d'ale ye n m'a suma ci ka bɔ a nun na bi. Ça c'est le vérité. Yɛlɛ an ka taa Tellement ka jumɛn a bɛ yɛlɛ kɔfɛ i tɛ na yɛlɛ yan yɛlɛ sisan ne ka san n bɛ taa o kunna yɛlɛ fo n ka so kugu la. I pousse ka taa i pousse. Bamakɔ an ka taa.